tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jelen aw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka bɔ aw ka sigi yɔrɔ la bi kunnafoniw an bɛ n'o daminɛ min ye o de jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ wele ko AES n'o o de ye Mali, Burkina Faso ani Niger o kelen bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Sahel jamanaw kɔnɔ k'u sigi ka ɲɔgɔn jateminɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ o hukumu kelen kɔnɔna na olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka baaraw bɛ ka kɛ kɛcogoya wɛrɛ la sisan n'o de ye sira bɛɛ fɛ lakana ko sira u ye fɛn bɛɛ kɛ sisan ko ɲɛsinnen bɛ min ma o de justice ye n'o o de ye kiriko ye o bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'o baaraw kɛ a ka se a dan na a ka se a kɛcogo ɲuman na ɲɔgɔn ye ba dɔ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye Bamako ye faba la n'o ye Mali faba ye ni justice ko in ka min bɛ se ka to AES mɔgɔw ka justice bɛ se ka développer ka taa ɲɛ ka jamanadenw ka hakɛw ɲini ka d'u ma ka jamanadenw kisi maajuguw tɔɔrɔ ma ka jamanadenw kisi sirajuguw tɔɔrɔ ma ni justice ko in kɔni n'o ye kiriko ye a ɲɛɲu a kɔni a baara a n'a a waleya a n'a kɛcogo ɲuman o kɔni AES mɔgɔw bɛ ka aw dɔn ɲɔgɔn kɔrɔ hali sisan an bɛ to Mali kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa waati min ni a bɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ ni bɛɛ b'a hakili b'a la bi denmisɛnninw hakili b'a la maakɔrɔw hakili b'a la n'a bɛ fɔ a ma ko la fête de Tabaski n'o ye seliba ye n'a bɛ fɔ dɔw ka kan dɔw la dɔw b'a fɔ ten kan wɛrɛw la ko bagan faga o fête ou bien fête de mouton n'a bɛ fɔ a ma ko sagaw ka fête n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kɔni jeli bɛ ka kɛ min bɛ se ka to nin fête in k'a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ nafɛnw na nafɛnw a n'a ɲɔgɔnnaw ani fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'o bɛ kɛ ka daga kɔni kasa ja ka daga kɔnɔna ka a ko ja maaw ye maa minnu bɛna dun ani maa minnu bɛ tɛmɛ o de la bi bi in na sa fɛɛrɛkɛlaw wo commerçants wo maa o maa bɛ yen ko e de ye sannikɛla ye wo ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ kɛ nin ko in na wa o nafa a kɔni bɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma. n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na an bɛ taa Kucala n'an taara Kucala a bɛ fɔ fɛn min ma ko violence basée sur le genre o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ko minnu bɛ ka kɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ cɛw ni musow ka tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin dɔw ma ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin dɔw ma surtout maa minnu ni fanga bɛrɛ t'u la n'u tɛ se k'u yɛrɛ défend sira dɔ fɛ olu kɔni o gɛlɛyaw ni tɔɔrɔw ninnu kɔni e ko ko a kelen tɛ ekɔliso kɔnɔnaw na wa o de la Kucala ekɔliso kɔnɔnaw maaw ka taa fara a ekɔli ɲɛmaaw kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka ɲɛji bɔ nin ko in na ka jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw ka kɛ joona joona bɛ se ka to olu bɛ se ka lafiya sabula u y'a jateminɛ k'a fɔ ko ekɔliko kɔnɔna na ko nin gɛlɛya ninnu kɔni k'u cayara kosɛbɛ wa ko gɛlɛya bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa ma maa minnu tɛ se ka u yɛrɛ bɔ gɛlɛya sugu dɔw kɔnɔna na o de la Kucalakaw kɔni b'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan min bɛ se ka to ni ɲɔgɔnna walew kana kɛ tuguni u ka ekɔliso kɔnɔnaw na o baaraw n'u wulikajɔ kɔni u ni ɲɛmaaw kɛlen bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma o baara la ko o ko ninnu bali hali sisan an bɛ to an ka fasoba kɔnɔna na Mali kɔnɔ yan n'i y'a ta k'a lajɛ lakanabɔ n'an kun kan gɛlɛya kɔni bɛ yen lakanabaliya in kɔni kɛlen bɛ fɛn min n'a bɛ ka maaw lasiran o de la tubabuw ka kuma na ko attaque mun n'a bɛ fɔ o ma ko bɛnganiya walew ka ɲɛsin maaninfinw ma a ko kɔni kun bɛ kɛ waati dɔ la ka ɲɛsin finitigiw dagadaw de ma ka kɛ ka ɲɛsin finitigiw tamatɔ la ma bi bina sariya kɛlɛ bɛ o ye taki kɔni n'o ye attaque juguba ninnu ye n'o ye bɛnganiw ye o b'a kɛ sisan ka ɲɛsin a bɛ fɔ minnu ma ko site miniers ani entreprise de construction n'o o de ye maa minnu bɛ yen nɔ ko o bɛ minnu baara la ani maa minnu fana bɛ yen nɔ k'o bɛ sojɔw n'u ɲɔgɔnnaw ani entreprise jɔw olu baara la n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ nin waati ninnu na a kɔni ko kun bɛ ka kɛ a n'a fɔ est la waati dɔ la a kun bɛ ka kɛ centre fana na sisan e ko ko a ko ma yɛlɛma l'ouest fana la wa o de la malidenw wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se ka to maa minnu bɛ nin waleya juguw kɛ n'a fɔ ma ko groupes armés
olu kɔni ka sen ka bali nin na sabula u bɛ ka manifin tɔɔrɔ fo ka se a dan na u bɛ ka manifin ɲani fo ka se a dan na u bɛ ka kojugu ni majuguya ta ka ɲɛsin adamadenw ma u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka kɛwalew n'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la o de la malidenw kɔni kelen bɛ ka ɲɛji bɔ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma k'u cɛsiri u ka wulikajɔ kɛ u ka baaraw bɛ se ka baara bɛ se ka to olu bɛ se ka kisi ni majugu ninnu tɔɔrɔ ma n'i y'a ko ta k'a lajɛ ko se na ko dɔ kɛra Kayi fanfɛla la ka taa mɔgɔw ka minɛn bɛɛ lajɛlen jeni minɛn minnu ye i n'a fɔ cɛncɛn je vais dire sanu o bɔ minɛnw ye précisément minɛn minnu kun bɛ nɔ n'a bɛ f'o ma ko mobilibaw ka ni ka taa tasuma bila u la u m'a min u m'a bɔ n'o ye entreprise chinoise dɔ ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ maa caman ka kow ka baaraw tiɲɛna o senfɛ gɛlɛya sera maa caman ma o la o de la wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ ka wele bila Mali ɲɛmaaw ma k'u ka wulikajɔ kɛ u ka nin waleya ninnu ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a bɛ se ka bali cogoya min na bamananw ka kuma don ko an ka taa ko laban ye boli ye nin ye nɛn ye tigadɔngɔniw ni ɲɔgɔn cɛ sigati min na o de soit a bɛ tulu ɲini na a bɛ kɔgɔ ɲini na ou bien a bɛ ka sukaro ɲini o tuma na sa Ala ka Maliba in kisi a juguw tɔɔrɔ ma ka Mali kisi fo ka kisi o hukumu kɔnɔna na an bɛ bi ta in kuncɛ ni min ye o de groupe lumière ka anniversaire kɔni bɛ ka labɛn a ko kɔni bi senna wa n'Ala sɔnna ma sibiri min filɛ nin ka na an kɔrɔ yan a lancement bɛna kɛ maison la presse la n'i ye maa o maa bɛ yen k'i ya an ka élément in lajɛ i jija i ka taa walasa i ka taa lajɛ maa minnu bɛ yen k'u cɛsirilen don groupe lumière baara la i ka t'u lajɛ o kɔfɛ ballontan bɛna daminɛ le 14 kunnafoni dilaw ani artistes ni ɲɔgɔn cɛ n'o fana bɔra la comme a bɛ fɔ min ma ko concert belebele ko kɔni sigilen bɛ n'Ala sɔnna ma Café Réserve kɔnɔna na le 12 juillet 2024 plutôt 2025 12 juillet 2025 min bɛ se ka to manifinw bɛ se ka taa u yɛrɛ bila u fila ni dɛbɛ la a dɔn su wa n'Ala sɔnna ma k'o tɛ kɛ bɛsi ye fewu k'a na bi dɛsɛ nin kun ye bi kunnafoni ye Cɛdo Dawuti kun bɛ kamera la Musa Ture kuma bara kun bɛ bolo k'a las'o ma min bɛ se ka to kunnafoni aw k'a sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la Ala kana tulodimi kɛ k'aw minɛ Ala kana dadimi kɛ k'a minɛ min bɛ se ka to an bɛ baara kɛ aw yɛrɛ b'a lamɛn a ye k'a minɛ Ala sɔnna ma sini nin waati kelen. Voilà, an balima lajɛlikɛlabagaw aw bisimila ni minɛ Kidibuya jumɛn tun bɛ Dramani? Ni journal de a bɛ fɔ nin ma ko groupe lumière. Groupe lumière. Kosɛbɛ i ɲɛ bɛ titre la sanfɛ 5e édition olu bɛ yen nɔ san o san mois de juillet la u b'u ka anniversaire kɛ ɲinan mois de juillet la u kɛlen don ka événement caman activité caman ba de labɛn cɛkɔrɔba denmisɛnninw bɛ taa cɛkɔrɔbaw bɛ taa et puis u ko ni cɛkɔrɔba fɛn o fɛn t'a la u bɛ taa cɛkɔrɔba ɲɛnafɛn de di o tigi ma. O bɛ maa ta wɛrɛw bɔ. Yɔrɔ dɛ matchiw de bɛ kɛ ballontan farikolo ɲɛnajɛ. Awɔ n bɛna min f'i ye journaliste presse écrit olu ni. O tɛ sɛbɛnnikɛlaw ye journaliste ni sɛbɛnnikɛ. Très bien olu ni comédiens de bɛ na ballontan kɛ a don ne yɛrɛ bɛ dɛmɛ bi don i ma deli ka dɛmɛ bi yan ka coup franc da k'a ci a bɛ taa balle minɛ pap ballon bɛ tilan fila ye kelen bɛ taa jɔkɔrɔ kelen bɛ taa kɛnɛma. Olu bɛ se ka refusé ka di dɛ. Nka cɛ o 0,50 de bi ye. D'accord. Nka cɛ o tɛmɛnen kɔ journaliste minnu fana ka baara ye caméra audiovisuel yɛrɛ kɔnɔna quoi donc olu fana ni jɔn ninnu tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ. Olu ni lumière tɛ sa ala olu ni musiciens fɔlikɛlaw. O tɛ dɔnkilidala fo dɔnkilidala artiste dɔrɔn. Bɛɛ ni fɔlikɛla ni. A bɛ fɔ ten de ko artiste a b'a kɛ dɔnkilidala ye. An bɛɛ artiste de sa olu ni musiciens de bɛna ballontan kɛ. I y'a faamuya match 5 de bɛ yen a caman de bɛ yen nɔ o kɔfɛ mais le 12 sufɛ ka dugujɛ le 13 la palais la capitaine Zar kɔnɔna la concert géant de bɛ taa kɛ yen. Ne bɛ taa yen. E bɛ taa dɔɔnin kɛ yan. E ma ko concert le 12 ya. Ne bɛ taa yen. E bɛ taa mun kɛ. Comme t'as dit la vidéo là que. O jumɛn. Cɛkɔrɔba i sigi yan sa tu es pressé avant les pressés même sigi yan i sigi yan. Le but que i bɛ taa n'o taara kɛ kuntigɛ ye i bɛ taa da fɛ ye. Concert dɔ de bɛ yen n ka cɛ n'i bɛ taa jija i n'i musokɔrɔba n'i muso ɲini ka taa ɲɔgɔn fɛ i jala kana taa dɛ. C'est ça ton problème. Ne de ko n bɛ taa. Awɔ e bɛ ne ka choix kɛ cogo min na. O i n'i ka denbaya bɛɛ ka taa san kɔnɔ siɲɛ kelen i n'i ka denbaya ka bɔ ka taa ninnu na o de ka ɲi. E bɛ san bɛɛ k'i ka denbaya bɛ kɔnɔ nisɔngoya o ma ɲi sa bɔ n'o ye dɔrɔn fiyɛ k'u fifa. Wa ne don an bɛ min fɔ bamakɔkaw ye
beni imusuni ka denbaya kata bɛɛ ka taa kɛnɛ café des arts la café des arts le la 12 juillet Ɔhɔn. le 13 la Voilà. an bɛ taa bila dana Mais- ne yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ la yɛlɛ mais u ka taa ni bɔlini n'u fɛ n'u yɛlɛla kosɛbɛ ni ɲɛji wɔrɔ u b'a dɔɔni kɛ bɔlini kɔnɔ ji naga di palais kɔnɔ quoi. d'accord n y'a faamu. voilà problème t'a la Groupe lumière. donc sisan ne b'a préparation dɔ daminɛ Il n'y a pas de problème de vie. ne bɛ taa Alors, il nin ko bɛ cogo min na walasa i ka fanga ba sɔrɔ. voilà kan ko ninnu na Awɔ, i tilen ma. kan bɛ Awɔ, Clément tɔgɔ ma. balimakɛw n balimamuso électromina de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi she mamutu taraware yele électronique a filɛ nin ni bɔra mɛmugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique she mamutu taraware i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baful gitari lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez mamutu tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka mamutu tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Haumaye Lumière TV makotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya